ana segin go doni la ko bi nya fi ngo dine nya yiri la ngo dine ala ye dine o de da mo ko lafiya wallahi o kana nyon dono abu ma bi segin ngo doni sisa ala kira min na ka ko muhammadu nyew iye muvu ye de oho o nabila isa wallahi nabila isa alayhi salam ala ye leidu kantani isa ma allahu akbar alfuma ko les 10 commandements wallahi nouveau testament leidu ta wallahi ko mo min ndara ala la ka da ala ka kira isa la pour aga dania ka sabati jogo ta wala ala yani isa ka nawo wallahi kira do mana de ya o ko e joni nabila musa alayhi salam wallahi ala o kuma yebu fo musa yede ko minu ndame ala la ka da musa la ala e jogo tanvuyi ancien testament les 10 commandements wallahi sabra o kuma ala o muhammadu nane yi mu fo muhammadu yi wallahi les 6 serments de Dieu allahu akbar kuma kan woro wallahi il faut créer katro iya faut créer yere koroke kiro na balma kiro yi ani nabi ma towi kiro be ani nabi ma be be na benga mnunga benga ntan fla abeni man créer ani nabi ma ya sengelente ubo nyo ve kelentuwe kira ya alfo mo ko kira wallahi le prophète de Dieu kira Rasulullah kira wallahi kira est emprunté les prophètes de Dieu to ogai arabu ka odi Rasulullah wallahi kira est mo mi ala darala wallahi mais ala kera tigi fe jibril be jiga tigi ka kana ala ka kibaro fo anyana abi kibaro bama wallahi abi fo ma ko kira nganda mi moye mo mi ala darala ala kera fe jibril be jiga ka atuna ni sharia kurede sharia korole mi nana kira fe abi no de bama ko sebendia wala Allah kira Muhammad tato sallallahu alaihi wasallam salim ako ali ulamau warasatu anbiya'i wallahi oh les connaisseurs vous êtes les représentants des messagers donbo ko de kiro walma awde nabi mo ncheta boya atna ni sharia kurere me sharia kurele mime ni kira ya fo ni nabi mo ya sebendia ay obama ay yamuru frake ala kan demi ami donmo we mo nge Muhammadu tale ko pour que islamia ka daji wallahi pour islamia ka bi Muhammadu fatura dongo shna gani ni ku na islamia bi wallahi kira ka faturi sonja o dusukashi o krizi kanjagi o ya bokar faka wallahi abogar ni kira tukura nyona sabla ni doni Islamo jigi tigara wallahi oye Sayyidina Umaru oyo bla Islamo nyakunyala jigi tigara Islamo soro menge wallahi note Usman ka Islamia ka koro Umar tay Umaru ye mo binani na min dona Islamia la kirabul wallahi do ko bisan ko ndo Umar kele Islamo ka nyamoy oya ye ko kira be dine minga Umar boka ni Umar toray est-ce que Islamia bibi ay manga fere ka Umar boy wallahi Umar kafiri tase Umar law samara Umar to sella wallahi comme araba sorro tuna Umar birle woro kuila ka bien trois kola wallahi taba ko lu birle toro mena ko Umar tikapma ko soane ko Umar ko alman manga me ko ayen zogo yash ayen zogo mais ami celle-là almami ko yash ka ayen zogo munyi zogo bien do bien do ela samara misri modo wallahi abi kala ni jo mo ko seri de islamia bane o be ba vle bagade ya wallahi jodi Umar zogo celle-là wane ka to seri ko samara
o ti ko yɔrɔ la ko Umaru binna Umaru binnen u nana ni alimami wɛrɛ ko jɔ Umaru nana wallahi u y'o faga direct u y'o faga wallahi dɔwɛrɛ nana kun kitabu ti ko mɔgɔ 7 de fagara alimami jɔyɔrɔ la fajiri jogo 2 nɔfɛ sangara o don kitabu ti ko Umaru ka cɛ gɛlɛn danaya gɛlɛnw sahababaw ko y'o mɔgɔ 70 faga misiri ara tɔw la Allahu akbar mais ala sɔnna seli banna wallahi Seydina Ali ko tuma min na n'olu Umaru cɛ ka na so wallahi ko n'u ye furaji di Umaru ma ani nɔnɔ kɛnɛ sangara u b'a ye furaji ni nɔnɔ kɛnɛ bɛ ka bɔ Umaru nugu fɛ wallahi ko kab'u y'o ye o y'a dɔn Umaru ti bɔ yan mais silamɛw Umaru ɲɛmatigɛlen dɔɔnin Umaru ko Seydina Ali ninnu ma o sahabaw ma ko yala o fajiri tɔ kun ye jɔko 1 min ye o aw sera k'o 1 dafa bilen yan mais n'a fɔra ko pa o y'an dalen nin fagara tan de silamɛtigi ko Umaru y'i bolo kɔsantere ɲɔgɔn na k'a bolo 2 curu ɲɔgɔn na k'a dabali dugu la a bɛ kasi saya nɔfɛ saya sigara a b'an ɲɛ o walahi a b'an ɲɛ sunguruba a bɛ ɲɛ mɔgɔ fagala a bɛ ɲɛ jafanji faama jugu a bɛ ɲɛ mori nkalontigɛla a bɛ ɲɛ tuma min n'o kɛra Umaru ko a den ma ko n den i fa Umaru kunkolo bɔ kunkolodonna kan i k'i fa Umaru bɔ dɛbɛ kan ko lala ni ala ye Umaru ye tereke la saya sigara la saya nɔfɛ ala na Umaru fa n'o tɛ Umaru sɛgɛnna nka mɛ Umaru min ma ala yafara cɛ min balolen ɲɛnama ma o ko don ni Umaru ta ye u y'o faga o cogo la Umaru ma sari a fagara de joli fa silamɛya basa ji jukɔrɔ sisan n'an figi misiri kɔnɔ kun jumɛn na ko n'an ma faga Mamuru mago bɛ diɲɛ ka hɛrɛ min sɔrɔ nin b'o kɛ an ka nin bɔ yen Umaru bɔra yen kana ɲinɛ dɛ an bɛ Banama Gana Bamana silamɛya kasɛti 3nan a ma ku 2 kɔnɔ ni an bɛ 3nan kɔnɔ le 24 11 mois 2023 k'a f'i ɲɛna sisan tuma min Umaru bɔra yen ni Usmana nana a fana denkɛ diɲɛ tɔɔrɔ si tɛ kuma min na Usmani kan kuma surunya na u nana Usmani ka so entouré ka don Usmani kan k'a to kuranɛ kala la ka Usmani sogo tigɛ k'a bolonkɔniw tigɛ k'a nu tigɛ k'a tulo tigɛ k'a ɲɛkiliw bɔ k'a joli bɔ kuranɛ kan Usmani a fana denkɛ cɛ min wolola ka sa a ma deli k'a fɔ dafɛn ye a da la ko i ye nin kɛ ne la k'a ma diya ne ye Usmani y'a kɛ ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a m'a fɔ mɔgɔ ma k'i ye nin kɛ k'a ma diya n ye n'i y'a k'ale la a ta to ma k'ala ma bilahi Usmani kaba balukuyara fo ka taa s'a ka saya ma a ɲɛ ma da a yɛrɛ la wolo kan ka muso furu ka denw sɔrɔ nka Usmani m'a yɛrɛ lajɛ maloya ni sanuya fɛ mɔgɔ sɔrɔla ko Usmani faga a ma maloya Usmani ma k'a sogo tigɛ a ma maloya Usmani ma k'a joli bɔ kuranɛ kan seli la ni seli fana y'u sɔrɔ o baara la u b'u jɔ fɔlɔ ka seli silamɛya a y'a lamɛn Usmani faga ko jumɛn ye ko n'an ma nin mɔ yen ala kira cira ala fɛ ko diɲɛ ka balo hɛrɛ la lahara bi sɔrɔ Usmani b'a kan n'an ma nin faga wallahi an mago bɛ diɲɛ ɲami min a ti ɲa kungo t'a la n'o tɛ dɛ o y'a kun ye Seydina Ali nana bila ye kama wajaw Asadullah al-Galibi Seydina Ali nana a yɛrɛ fanga bannen nana faga la a nana silamɛya ɲɛkun yɛrɛ o b'a sɔrɔ a se bɛɛ banna parce que Usmani ka saya kɔnɔ tɔɔrɔ bonyana jafa bonyana kuma surunya na Seydina Ali nana san 4 mais n'i y'a sɔrɔ Muhamadu yɛrɛ balolen ko sahabaw ma ko ni Muhamadu salen kɔfɛ san 30 silamɛya ɲɛkunya tiɲɛ san 30 k'a bi ban pewu a tɔ bɛ to se bɛ ɲɛ tɔgɔ bɛ bolo jama bɛ bolo Umaru Usmani Abubakari ani Seydina Ali u bɛɛ ka waati faralen ɲɔgɔn kan san 30 Seydina Ali tɔɔrɔ bonyana yen wɛrɛ la a bɔra yen ka na Kufa
وين مونتو تشينك فابه هاتو فيتري سلي كابولا تسلي ساموراي سيدنا علي تسلي ولا باسكي مونا ابي سلي سيدنا علي نو كو سنت اسلامي كو كيرا نانامي مي كو دي جوغوي او دي ارباديا كيتو نيماي كو بريكو كو نيا سند كانغا كي ويا لانغالي عربي سعوديه بي كابا سند لوكو يا كاتي تلبير هاي يا مرو ابو نيو كو ني داكورايا والله داكورو لمادو هكاتي سلي وين موغي كيغا وفاي والله كان مستري كونو المامي علي نوفي والله نان بامروي ساموراي نافغو بنيون دومغي والله ابي سيلا ابغا دوفنا فلي وبغا نيون فلي والله وغرلا نيون كا نيون فو فلي كو في كو بسم الله ساموراي دونانغي نافغي من نامي علي فالي كما والله اني جاتيغي نافغي من مستري كونو لو بغا علي فاكات ويني وفلاي نيون زو والله jatiga nafigo dinanga nafigi ma bismillah dinanga nafigi sirana nafigi asirana doni nya toni ako konna manga almami ali wala ma naga pmonmo ala kira somo ala kira jigiya famatu zaro che kodu na mola me aka pmonmo Allahu akbar jatiga nafigo dinanga nafi ma ko nga che ikibali inna kunfo wallahi ne rabbi afero kamo ko ne aso ne ba fa wallahi ako o ko nere na ko o ki tu fa shenga nyo de mala samarai o ko pai ko be ko e ko ki ba fa ese o che ko wallahi ni aso ma fa samarai ne ga muru fle yirni ko fe mitri ko ta mitri ko fe yirni mbi abi la na ga na viki bora do ka ta muru ye ko che lo ko che ba na fa ka ko o ma jati ga na viki ko na ga na viki ma sisan abi do dai be wallahi iko ni gele ya yana ka do afaka de no fe naari mitri so ni ya bunga je shengeli samarai ay kilifu do ko toro Allahu akbar so te kani do ko toro do kilifu wishin do ko toro do shawlen do ko toro kilifu be do ko toro do Allahu akbar close koma do ko toro do tay kono do ko toro do ani taishi ani tugusun wallahi nunu be do ko toro ni ya bunga je do wa ambe ta keni samarai ani ce ko nya fa tabe sedi abe kashi na ya te goshi dugula ngale na ala kuma do minti wulo vla teti wuli Allahu akbar na ya wuli gligi di da ben yigira ni mana bo yana ya la mo kayela bedara ay sel da mene debi ko fe arala na yi do ka mene nyefe fo kana joro so wallahi sidna ali do na do ay muruke ka kunci samarai ali fara minge ni ko sera mo ka ni madne olu ko ku yari ku ci mitri kono samarai ka ko ndara munai almami wallahi aw ko mo min tiseli o be ku vungo ko fara ko fami yeseli bla o bi faga mitri kono ko mugara ay apme munai ko ata to mo seli fajir la kabo yoro lan ku vu ni bisana wallahi ali bore mo ngama ama fa ala kama de afagara de ko ala kire yere nana minga ma choi ni mo khani ni mabuyo tiki wallahi ani ce o karaminge mo yata ibn abu sufyan o de nana sesa wallahi kana ke nyamai samarai masake wallahi abara kalfa kono sesa anana masaka kono wallahi parce que kira ka sami so bana ani ce masaya gamne ne asanu dumbe useni be asanu yo koro edwani wallahi asanu be tala mina ini nduraya afaga la yini bisabati wallahi ni ali ga la yini sabati ra kira ga la yini do ani ce we fe beke ka musubla ja dati blinde ashi ko furaka ce kono ka fa wallahi akra asanu dumene ndura ako musuma ku yemu ga dumunna samarai nya do abin faga na nya fo na do te nin zara ka sirma nya fo abe juga ma da wallahi ko ku ne nage ko nga furaki kono ko mazake kikara ke hope mofu asanu ko furu java wallahi ine moke muhammadu java ala java wallahi
wa Ibrahima Java almami Aliou ngani ti malo o yɔrɔ bɛɛ Asanu sigara daminɛ a b'a da bari dugu la a b'a sɔni bari dugu la dugu bɛ ɲini ka tigɛ a bɛ kulo la Asanu sara bon tuma min ni Asanu fatura Muawiyata ibn Abu Sufyan o de ye Useni ni Asanu musow ni Asani balimaw a denw olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ taa n'u ye Damasi dɔw ko Dimasi a taatɔ n'u ye a ko a bɛ taa n'u ye ko ka taa o kɔrɔbaya ko doni ka bɔ Useni da la ko ka taa o kɔlɔsi ani k'o lakana ko ani komi Useni ninnu faw ye mɔgɔw kɛlɛ parce que mɔgɔw bɛ n'u kan u y'u défend u ye défense min kɛ n'o ye mɔgɔ caman tor'o la ko mɔgɔw ka n'u ta sara u la a ye min fɔ a taara n'u ye ka taa yɔrɔ jɔ k'u bila o kɔnɔ ale ka yɔrɔ kun ye yen ni hɛrɛ o hɛrɛ nana a bɛ kira ka denbaya bonya ni mɔgɔba min nana a bɛ kira ka denbaya bonya mais ale yɛrɛ cɛ in musokɔrɔba kelen b'a bolo furu la o musokɔrɔba kelen o nana denkɛnin kelen sɔrɔ musokɔrɔba sijɛ kɔnɔ wole a y'o furu o de ye den sɔrɔ tuma min na ni kira yɛrɛ bɛ balo la kira mɔden Hasani Useni fitininw bɛna tuma min na kira kɛrɛfɛ u ti sɔn ka gɛrɛ ale yɛrɛ la bon ale de ko kira ma sisan Mahamadu ko e mɔdenw tɛ gɛrɛ ne la mun na kira ko ko ni t'a fa b'a fɛ ko den dɔ bɛna wolo e fɛ o bɛna ninnu de faga ko o la u tɛ gɛrɛ i la an karamɔgɔ min kalan nin yɔrɔ in na n'o fɔra i ma karamɔgɔ dɔ fɛ walima dɔnniba walima kira fɛ sini i turu i kunbere kan i ka dugawu ɲini a fɛ ale ko kira ma Mahamadu ko den wolola wa kira ko k'a ma wolo a taara a muso bɛɛ furu sa muso bɛɛ furu salen komi mɔgɔ don a ye kuranɛ bɛɛ sɛbɛn a tɛgɛ la wajulikɛla ba kun don kira ka danaya kɛnɛjala ka o ɲɛmaaba dɔ kun don mais tuma min na ni muso ninnu bɛɛ furu sara ni silamɛ ɲɛkunya ɲini tuuru nana se ka ale kɛ ka bɔ o nɔfɛ silamɛ dɔw de ko ko cɛ ka musotanya kɔ n'o tɛ ko a tun bɛ kɛ silamɛ ɲɛmaa ye a ko sisan ko ka muso d'a ma min t'i denkɛ bilen latigɛ bannen don o dira ma dɔrɔn o muso de ye kɔnɔ ta o jiginna den ye cɛ tuma min na ni Muawiyata a ka bana y'a minɛ n'o laban ye saya bana a ye denkɛnin wele ko Yazidu su 3 tile 3 dɔnniba dɔw ko a bɛ ka kuma fɛ n denkɛ i jan don Useni la n denkɛ kiraya dama denkɛ ye Useni ka du ye n denkɛ silamɛya ɲɛmaaya b'an bolo bi mais n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ i jija i ni Useni ka kɛ n denkɛ ni Useni fɔra ɲɔgɔn kɔ ne y'i bɔ denkɛ la Ala kana ɲinɛ ɲɔgɔn kan lahara n denkɛ a ye ka kuma tile 3 ni su 3 an karamɔgɔ yala mɔgɔ yɛrɛ ka nin ɲɔgɔnna kuma bɛɛ k'i den nɔfɛ est ce que danaya bɛ yen ne tɛ mot kelen kuma kelen bɛ yen o b'a ɲa mais a ye waati jan kɛ kuma la o yɔrɔ bɛɛ kitabutigi ko k'a nana sigara daminɛ a y'a bolo 2 turu ɲɔgɔn na kitabutigi ko yɔrɔ la k'a ye shahada fɔ a fatura tuma min n'a sɔrɔ ni janaja kow banna denkɛnin nana kɛ masakɛ ye n'o ye Yazidu ibn Muawiyata ye o kɛra min kɛ a sɔrɔla ka a kɛrɛfɛla labɛn ko ɲuman sa nafigiw nana jahiliw nana i kɔlɔsi Useni na a bɛ taa a ma ka di nin ye a cɛ ka ɲi nin ye ni Useni kumana bɛɛ b'a lamɛn wa n'a kumana a ka kuma bɛ don dusukun na n'i m'i kɔlɔsi nin b'i ka fanga tiɲɛ kasuna ka gendarme ni garde ni sɔrɔsiw labɛn o yɔrɔ bɛɛ ko bɛɛ ka don ni Useni cɛ a kana sɛbɛn a bilen
Useni ka dufle Yazidu ka dufle o bebe kuru kelen kono appartement de do o mani Useni kwa mogo be Yazidu la gardu ba fo adale do abet no wala ni mogo be ci la abada o ti ñoy samara dumuni mi mita du mo tigarula jim meta o tigarula na bolo medu ma fafe nu fawo fo gele ya o tigara wallahi o kala munge Useni sorla ka afa balma muso sukina tuye ko ne bade ne bi fe anga yamla wallahi sukina ta ko Useni ma ko yananga ta anga letri ci masake ma o letri seben dam robe wallahi Useni adam na ko Yazid folini barka dan wali mando ko fe ne Useni be fa stra ni katam fasula wallahi maka wal mamadne mfaka dube ما فيها سرايني والله يعني تشيني براجي ما منو فرا ولا تري ديرا مس غاردو ما ودي يزيدو ما نو مويتا دينغني يزيدو باتاكي ميرك الله جدرم هيا كلا كتا ني فيها سرايني اكو غا بيغي دو دامتا لا بيغي دراما اما بابي ورتا دي وسيني كان لتري ايا يلا لا وكفلا اي سمني كوكا ibo korodo pour endige shitan lamle hale jabi papier tane bole au papier chen imi mlaka na ma jabi so boka ka di man ti family ora ibo ka jabi do ago Hussein ego kibe tranye ka tamadne ne mo be ka malne tala e ka maganda ko ne ka srabola Hussein ego ki faga dube ne mo be fala e fa ne ka srabola ne faga dube nana munaya iko waika do Hussein dumuni te bi kan amin no jiere te kan amimi Hussein na don quoi hal ni dugukolo bekane te ka beka sanwe eni somo ti dorme surala Hussein ne re ka bon wala ne mo de ka kifa ko ne me fa no fede wallahi Hussein ikomani ndi fe ki ye bonya koro wa me kelevi ni soro mi se ki fa letri nana di Hussein ma gardo fe Hussein alaje yani Hussein ka kuma bala muso ko Hussein ko ala ka here ka boy Yazidu ka here wallahi fangata o be ala kira sumo alu betu shirifu bora damasi usila muso garzaga tigo ni defitinu woni Hussein u jigi tigele u koto ka jamana wara mange wallahi mais ni chéri fanana nu e nyame la o ma balaba o buga segi bi sila wallahi Pedro ramana ke chugo du kono mo do be lutu mo tama do me Hussein balma do me ko Muhammad Anasiya Yazidu ko kapitano moya to ko kapitano Damasi ala ko kale titaroshi wallahi kale titaroshi wodi asigi almami alika du kono wallahi madne amma sotalla Hussein ni debe o soroy madne utara jigo ka kara jatige o do wallahi shufe Hussein ni o mo nyefo mu ne ago Hussein ma kuise mo Yazidu sila wallahi Yazidu ka fa al-islam ay nyamo ko yela ko yede wallahi yi baroke ko sobe Hussein balma ke ko Hussein ma ko ti sigi al-Kaaba kare fe Makka masuriana Hussein na Makka nyemo be Makka o do o fana bora nyokunya la kali Hussein ko kwale rete nyokunya fanji wallahi me bonya bebe da Hussein ka afa malabana sa che min zigira ay nyemo sigi kablo kono pour islamia ka kele pour dine ka bri islamia che ka datu wallahi nyemo min zigira basara ani kufani keri nuna ko nyemo bale to koy Abdullah ibn Ziyada wallahi kafir bele ba sam wan saba anyona kafir te jiyan kono hine kele ta du sukuna ko ta ko ke islamia nyimai ndabora here kama ko ibn Ziyada ni ta kundala de hine tila magari tila ya fatiro ni ta mi fanga islamia kira Muhammadu kadima ya bekele ka islamia kira Muhammadu kadima ya kele eta kuta fo islamia ni nyemgo yala ko hine tila anga islamia kira dumi wele ko kira hine be
الله أكبر ni nyamoko to ko hile to la والله وكلام وي جافو لبه كوفا كوي بدالي تشي حسين ما لتري بكلي والله كاغنا واجل لا كانت لا مادم سمرة ما سوريا مسلم يشغاتا حسين ينشي كربلا ما الله أكبر حسين تادو سكينه نونغو كانغنا تا حسين كو كامتا كلها تكباني الله أكبر ما لبنا مسلم من دارانو يفقت وجولا ابا سوار دودوني مسلم فغالي كوده مسلم ولا فقاتو مسلم كو عبد الله بن زياد ما كو يلا كان فقا مفا كان مغدو ديا ني مي مسغا نيو يمنا ما دو فو ينا سلامه ngote والله ne ba dodi مسلم نو نيوني مينغي او de kala Umar bin Sadi sadiri chemi ala ya fara chemi nyana mama cheta mi nyana mama u bolole o do de be mo nuna kele kala nuna الله أكبر ala kan labo yi mumna no ni muslim o nyoyi muslim ko ko ere kira ka sona mo do de ala ere min fo sidna ali ka kula ibado والله ala ere min fo fatmatu zaro ka kula ibado سمرة ala kire min fo hasan husaini ka kula ibado والله nga ni wele ka kan jere ne muslimu be sharia والله bato fe voite fo ala والله momodo chide kan jere ya ali lahara سمرة o wele kun folo والله flana ibil letri sebe سمرة ibachi husaini ma balma yakono ko wajul ko teya java biya akana siya والله wala sa husaini ni ka kishi islamia kana bi hal ne be fa iwele ko sabana maganga dobe atoko kasa aga dorome fla dorome kele haga bena الله bo glegi mengana ni no ngana ga glegi kele ga glegi والله na yin faka ibi nyama ga glegi ka afere سمرة iba wardi kartala ko ka kamale ni kartama ka dorome kele haga bena والله o kasara malaba Umar bin Sadi malaba na yin faka aba gele akana mfaklo franchi tike ka bona الله أكبر yaso masaka be biro kono wona me kremi fe buga ma yoro che mi fo muslim ma ko mi kuma damene folo ko ko wala diri ci Hussein man diga la diri fo ci Hussein ma ko Hussein be na la be fakade o ko fe mi kuma flana mi ga flana flana mi ga o de ko ga gigi de ni fere ko ga che ga wardi ni ko ni saraka ba gigi ko woni on dade na ya ke to han ngo ante fo di chemo سمرة o ko fe ko ifa do kana tike shuka fa on fa do kana tike ambi fa yoro ma nyangote الله أكبر ni asogona mo de والله ngo warke gasa والله wala nya fi so ngo kira sodunge kira so mo min dara kira la katugu kira la ama kira java o kala munge na le rekele te maganga kunde kele na madne ka kundala ay akili والله menna mungera unana masake yoro doro ibnu ziyara kafri bayne wa sabe samu ndurla والله unana yoro masake ko Umar bin Sadi ma ku ibalma ke mu fi سمرة aya bella kale masake masake ko ko chena ko Sadi ko manga ni vonere لا wonne yini ngane nduguli lote ibalma tale iwele abna faga aya ka kuma laba mu fi nyana e tanga de mebide والله afaga baka de niveau mais o yalla ni muslim moy saganzo safe ka gunga ji ka faga ka kumuro tige ka letri da kumuro ka katadi masake ma سمرة ka letri sebe yazidu ibn muawiyata iyam la bara na me bara nga sayyidina husaini yere muslim blaka na ko kana ka almami abmi kan zeli adoni anya mine kosa ina sisa o anya kumuro tige nya kumuro ibi dugo ka nya bi ato husaini kumuro ani mo to nu kumuro سمرة islamia sheji kamugo والله dine nyamini jawwe mamuna wala maintenant ni o yera masaka be jabi de yazid ibn muawiyah
ala ka baraka do la yani ibnu ziyada ala ka baraka do la ni ka bataki soro ay nye che ko ana boji ba nya ye sisa ibi minga ko mi gele an woni ni blada na de kono ibi wuseni ko ibi gele wuseni na de kira somo do ukolo ka gele kira somo do ukolo ka gele jango sedna ali de abi kala don e ko na shala ko sobere akala ke to mani mais e kira somo do il dakoti wallahi almami ali de do il dakoti abi kala do e côté o bela ko ga fa ma ke lasda muslim faale umar bin sadi ni mo gono nana ledri sebe ko ya Hussein ne muslimu biya me herala ya mi ga dumuni ke ya mi ga shiro manzoro ya o buga mbunya ya jamaba biya kufa ko be kira so mo fede Hussein itelia kana ani jo dugu shilable de am preselema do ki kono ya yanga de koy yanga danda nga yoro be ibismillah ka so muslimu ya salidu wallahi bon lettre sur la Hussein fait dugu do la ko aram latu Hussein ko aga mo ma e kan andelia ko hera be nyafe ja sa de be nyafe wallahi on a donc comment sur na Hussein java ka Hussein ka mo be fra ka ko ngolo te ka Hussein ko ngolo do bobere la o be dibi do le jien fa be wallahi ka mo ko ba fo no e atifu ba fo ka mo ko la ko Allahu akbar ko almami de almami ko ngolo te ka rabbi Allahu akbar mais ne me be fe mo ngamade nu be fagara ko mu ko pour islamia ka daji aka tunu atoka ke yeto ko doy aw bolo dine ka klala Hussein fagara ma me abandonné kana kuma kunje wallahi apanina Sheikh Abdul Qadir Jilani nana Baghdadi haydara wallahi oui je toro bedaka je gele be ka yini ko ba faga ka mogo bla karola ko ka faga morjugu ka domo bla ko ka faga ka banu bla ko ka faga komu ko ni Sheikh Bugadari na mani mi hakila mi men na je lafiya lila ni kira ka kuma ni ni dole doro jebi lafiya fanga bui usera o musula o muso kera muso jugu ka toro muso ya toyo ala ko tede ko aw sogof ka haramu ya aljana na nyemi nge foro mo la fungo na kala Sheikh Bugadari muso tasma da Bugadari ka gawso kiyashu fa e dugu bla peu ka ta ko ko ala ko kaga jigisu wallahi most yana shomotien na aina mari wallahi shomotien na le je toro be gelebe pour dine kabi ko ko ve shayna ahmada mawla na nyoro ko pour que je tadi je ga la fie je ga boro hera la nunu be ga puma yodi mais pour que ko lu kele fi ko lu faga no te dine cheti tu usoro ga na fugu wele kabla shayna ahmada mawla la wallahi to bu nana mine kabtani che saba ni général Charles de Gaulle ka je général Charles de Gaulle français président che saba min nana kabtani che saba re nana on ga kala be kabtani kele nana ta wani na wallahi mais amara mine to korne tigi mine to uye kabtani che saba bla kana kabtani Pitango wallahi kabtani Bombe ala kabtani Michel ori marfo ni glo ale kisew ko kana kalane befka katana nyana mai dona tani shegna malai pour tien kabi o beko fe am fana ngara mo na Sayyid Sharif Usman Madani Haidara aw be mundo mi make wallahi fui bare jugu shiabe dabali jugu shiabe mawdu che shiabe neni jugu shiabe kan yina me ko Sayyid nali tisini mo shita wala mi madeli ka me ko Haidara tisini wallahi ko Sayyid nali tisini fe be ko Haidara tisini fe wallahi ngo d'accord le do mo ni ka bare ma ba so ko beleta ko ni Haidara tora ko dine bi toy ni Haidara tora ko islamiyati bi kila mo ko be mi no bi sabati fanga mo tu che ka doya ka fa to yimi aba hawadi bare be kara o de la wallahi ala ka fuga wa ala sona ko bama beti tola wallahi chemunu matala o doy angara mo way ni cheto ka do wajabi wallahi fo mo ko ka do mo ko tise Haidara na gumi mi mala ala kire ka do bay
Abubakar tabaye, Umar tabaye, Usman tabaye, Aliyu tabaye, Hassan Hussein tabaye, Fatimatu Zahra tabaye, Bougadari tabaye, Chomateni tabaye, Shanamala tabaye. Olu bɛɛ ka dugawu bɛɛ minɛna cɛba min ma. A Seydi Sherifu Usman Marani Haidara. Nabiɲuman bɛɛ ka dugawu jaabi don. Kana jugu se a da la ka diinɛ baba k'a bila bolo kan. Silamɛya ye fɛn jumɛn ye? Jogo an ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye ka hinɛ ɲɔgɔn na ka juguman dabila ka ɲuman kɛ silamɛya banna. Mais juguman dabila ɲuman kɛ o de baara ma nɔgɔ fiyewu fo an ka silamɛya jɔlaw kɛ. Seli de b'an dɛmɛ juguman dabila la ka ɲuman kɛ. Sun b'an dɛmɛ juguman toli la ka ɲuman kɛ. Hiji b'an dɛmɛ juguman toli la ka ɲuman kɛ. Jaga b'an dɛmɛ juguman toli la ka ɲuman kɛ. Wuridi min nana fana wuridi ninnu b'an dɛmɛ juguman toli la ka ɲuman kɛ. Allah hasbunallah Sheikh Bougadari nana ni mun ye astaghfirullah 200 Allah yafa ma 200 hasbunallah wa ni'mal wakil jigu bɛɛ tɛmɛ yɔrɔ ye Allah ye Allah n ko tɛ ŋumɛ e de la Allah aw hakili sɛbɛn e de la o fɔli ko ti bɛn ka sɔli kira kan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin ni ye kadiriya bannen don ni bɛɛ ye kuranɛ ayaw ni Ala tɔgɔw ye Nabi Ibrahima bilala tasuma na a ko hasbunallah alors Tijani nana ni Tijaniya ye astaghfirullah ni shahada ani salatul fati ko ye bida ye kira mankutu ni kira tɔnni kan o tɛ bida ye parce que o ye bida ye kɛ ni kira jugu wɛrɛ tɛ diɲɛ na ni e tɛ ni kira mankutu la o tɛ bida jugu da ye kira juguw don mais kira tɔgɔ b'u da kɔnɔ mais faw de ka nafigi ni kafiri ni jahili ni silamɛ de dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na a silamɛ ye mɔgɔ jumɛn ye silamɛ ye mɔgɔ de ye min b'a ɲini diɲɛ ka hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw ka balo hɛrɛ la a tɛ mɔgɔ tɔɲɔ o tuma n ye fɛn wɔɔrɔ min f'i ɲɛna sisan ni min ko ko Hayidara tɔn Maliyɛn tɔn ko bayadenw baya kɔrɔ jumɛn ye yɛrɛ feere Ala ma yɛrɛ feere Ala ma jinɛmɔrɔya kan tɛ dɛ a ma f'i ye k'i ma fɔ sa ko shahada Ala m'a fɔ ko nɛya wa a ye kuma minnu f'i ye i ma fɔ ɔhɔ wa o y'i kɛlen ka feere de kɛ feere kɔrɔ ko layidu tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛmɛna bɛnkan convention o ma o bɛnkan n'o convention o b'an ni Ala cɛ ni kumakan wɔɔrɔ ye mais o kumakan wɔɔrɔ ye kabako yɛrɛ ye min ye e k'a wɔɔrɔ bɛɛ lajɛ min mugan ni karamɔgɔ Hayidara ma o b'a kɔnɔ min taa Hayidara ka foro la ka taa dɔ sɛnɛ o b'a kɔnɔ min mugan ni Ali ma o b'a kɔnɔ o ma i b'a kɛ anw de ye i b'a kɛ Ala de ye i b'a kɛ i yɛrɛ de ye i yɛrɛ wa n'i t'a dɔn k'i bɛ ka k'i yɛrɛ ye ni faamaw y'i minɛ don min mɔgɔ faga la i b'a dɔn k'i y'a k'i yɛrɛ la n'i t'a dɔn k'i bɛ ka k'i yɛrɛ ye n'i minɛna don min walimuso la bɛɛ ɲɛna ka n'i jɔ dugutigi bulon la i b'a dɔn k'i y'a k'i yɛrɛ la adamaden jogo de an karamɔgɔ ye an kala o la ko n'i ye kelen sɛbɛn 1 k'o de ye mɔgɔ jogo ye mais n'i ye zoro kelen fara a kan dɔrɔn k'a kɛra 10 ye zoro kelen a kɛra 100 ye zoro kelen a kɛra 1000 zoro mana kɛ ka taa k'a bɛ ji di ka taa mais ko n'i ye zoro camanba to 1 la ye ka sin ka 1 sama ka bɔ yen k'a bɛɛ bɛ kalan ko 0 0 0 0 mɔgɔ ye 1 de ye 1 ye jogo ye karamɔgɔ ko mɔgɔ ye jogo ye karamɔgɔ i jogo mana ɲa n'i ye furakiya sɔrɔ k'o don a bɛ kɛ disi ye karamɔgɔ n'i jogo ɲana n'i ye muso sɔrɔ a bɛ kɛ san ye karamɔgɔ i jogo mana ɲa n'i ye étage sɔrɔ a bɛ kɛ mili ye karamɔgɔ i jogo mana ɲa n'i ye mobili sɔrɔ zoro bɛ fara a kan karamɔgɔ mais n'i jogo cɛnna mobili ni étage bɛɛ ye fu ye a y'a jogo ɲa mɔgɔ ye jogo de adamaden yɛrɛ de ye jogo ye ni baganɲɛ tɛ foyi tɛ dilan ni jogo tɛ o tuma anw ka tɔn tɛ anw tɛ balo a la anw donna an y'a dɔn ni ne ye silamɛ ye anw y'a sɛgɛsɛgɛ anw ka Hayidara ko tɛ ko mɔgɔw ko Hayidara an y'a fɔ Hayidara anw y'a ɲɛɲini de min fɔra k'a sɛgɛsɛgɛ o kɔfɛ kun ka n'a ka so ka n'a yɛrɛ lajɛ dalilu bɛɛ dafalen ni mɔgɔ bɛ kisi la ani tiɲɛ na i b'a minɛ an y'a minɛ bon a minɛnen an bɛ fɛ k'a jira aw la n'an y'a janfa an y'o k'an yɛrɛ silamɛ ye nin wɔɔrɔ ye o tuma Ala ko sisan komi dɔw ko kira ma ko Mamadu ko wɔɔrɔ in fɔli ni maa min di nin si kɛ ka ban ko t'a bannen ya suratul Fatu ayata Ala ko ceux qui te prêtent serment d'allégeance
ne font que prêter serment à Allah. La main d'Allah est au-dessus de leur main. Quiconque viole les serments ne font que violer qu'à son propre détriment. Quiconque remplit l'engagement envers le Dieu miséricordieux Allah, il lui apportera bientôt une énorme récompense. Comme moi, je baya ke karamo tege kono. Ala ka deme bolo yanga mo bolo kuna ni kwiti jena ke ala bi deme. Koni ala deme te ko matise ni ngoro. Koni mo bi ga ataka che ki bi ga nyono ma che. Koni mi ataka da fa ko ala bi sara sara la fona mi ngabo. Nyonga toyi. Ya idara ka toyi. Ai ni Qur'an pumai. Wallahi. Abma sisa. Amba de ya fa ya ko mashite fo ala Muhammadu chidi. Abma ala de ko sisa Qur'an kono ya. Ko na nyo fo kanga doro tugutugu ala de. Ala ka bo kalama. Amno de tugutugu ala sisa. Ala. Leidu woroi. Abina sisa. Atine ka muso cheya. Wallahi. Ni bedona la atine de uncheya. Atine milliardaire tiga atine millionnaire tiga ngabe dugukolo basi. Wallahi. Yana ngase lahara. Wana anzala lahara. Bonisi alijina mi do akho. Aina. Shani muso leidu. Wallahi. Kuna ngwa shahadu. Otali ko de an la ilaha illallah woni go machiti fo ala o ala de ko naya de afiti shwani ke o ala ko naya afiti jene yake o ala ko naya afiti namara ke sini bolola o ala ko naya afiti mo fara o ala ko naya ni Muhammadu ku ga minge nyuma ibake o ala ko ga ne bua kalama ko ne ta ala ne te kire ko ngaki ye dugukolo sadomi I kafiri I doke shere wallahi Ibora din na furula ay doke shere furu shere kare wallahi alors aka ko la be shere ke me ala ka le du bezo nyala shere ke la ko anni tin jige ko jawga ta shere ke jawga shere jawga do wallahi ne fatente ne afo ni na pomo wuri ro ngonni ye ngan na fasoro srefo ala pour deke ngam boyto wallahi mani ala ka chende fo oh na fana mason allahumma ishadu ala kenjere ni ala ka chen fo joni wallahi aina mama gana bamana ko cheuka na ngaba do ma wallahi ko fa muso ko labe sabara leidu woro ko lo cholo o jo Qur'an fo ngani leidu she ko na ko Qur'an ko ya aina on ngani ga baya wajilu ko ni ma famo tise ka fo wallahi hay sabara bi finyana wala lahara na tise ka nyonyo wallahi fona ko ni baya dafa de ay parce que ka puma ni puma dugu bange kanin befo air flat wallahi ti yoro kele air saba ko kele ndala wallahi o bela pabier ke manga yavaya ko wati bana wallahi o bela amna mafni imake fana so ne baake wani baake amisa do make wallahi chauka na ledu woro ayna chawaina ledu woro wallahi pashite Musugana. Aha. Nebo aina leidu woro kaira fi ala makana do shitana ga Afrika. Wallahi. Aidara kutala ali kutala. Ene che. Leidu woro. Wallahi. Aywa. Nebo aina leidu woro. Wallahi. Aidara tonde leidu woro. Wallahi neta ne. Wallahi. Leidu woro ne boyna ne ba wuli kani kulo shuri wuli ngai papier go tala bio go tala fui dora te ti jena ga horo don ono fodron fogo na aina kana to shedana ka puranga wajuli kara mo fede wallahi kadam ne sura la kasi eri saba magangilinga pour ka famu kana du couvert كسلامات دتوتو فينا كنا فيك من يسلامات يكو بفينا والله وبلا يمرسون نقول يجرو بونغانا سلامات بندال لا باكا دين دوكا بانغا فو كافري والله ني من دو نيافو ولا كو ني با فو افلي بني وانا هاغل لا نيافو نجولا والله ها اينا مسوينا نبو اينا ni chawman kai au bina kai nawa ya kai jembi lafiya wallahi ne baya wuli aka na sigi an baka na ngabi dora ta jogo koro ne do aka nasira wallahi jogo koro ne do aka nasira ni ledu woro yi aljina direti na da fara billah
أيوة كما بني بني شيء ما سيسان دون سيسان كيسا متى فرا مسناني مملو كلي دوي دتا فرا كلا دروي يا فوي دي ورد ما فوي نما ورد نافع ما نكو جوكو هغلا نبا كوم مسو موين فلا أتوني تدفع فعلا شغلة أيوة باشي ده سلام بكان شيء أمبا منو من البياك ليدو ورو كويرة في العالم على الملكة بكان شيء بريدون بكان شيء أباتك وكرتا نيمين فوابي سبوكا مبشريا كافو مشيتي فعلا مشريا كافو محمدو على ككرادو على كجومبادو نتي فلافر على كا نتي شوانيك نتي جنياك نتي نمرك سيكوروندا كملوكور نتي ندفع نكرا محمدو يملا بارجما منا لا بلدو مباك يا ربي على كانوا دمه على كان فقاسي على كان سيدوما على كان فقادوما على كان دفن نويا على كرا بويا كما انكر موارا كما صلي على رسول علي جراي جوغنا انا انغو باتي والله انا جيني بلاي والله على مغبيلا مامي بيسكا فو باتي زرو زرو كوكو بينا واتي دو والله كوبي بايا ربي ابي voilà يجيني بلون توي والله أنا فويا بيه فويا أنت كفافة والله نعم أتوقعنا يجيني تقول لنا أين على كون نافو وابنو مشارع إسلامية دوغا مشارع فاسدا لو مشارع تكو منغوغا بايا لدي ورا فراغ ولو مسو والله كابو يرو يتي تشيغو نتي نوكو ني مالا يغو تالا نوكو ني مالا يغو نوكو مبو ايتاي يانغو فراغا نيو فراغا يرو يي نتا فريم مسو فراغا كودو بيلا سمرا اللي تشي أتدوا فيلا ينتجلي تنان أتدوا فيلا شيء نعم يا كرافة كذا كرافة كذا ألا ترى عندك كم أنا ولا يا أتا أني نفع فيلا شيء كذا أو دبا لما بكان جري على ملكه بكان جري نيم باب سكاكا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله نتي فلافر علىك نتي شوانيك نتي جناك نتي نمرك سيكورنداك ملكور نتي ندفع نكرا محمد يملا بارجما من الله بلدون باكي يا ربي على كنا دمه على كنا كيشي على كنا ترى بو قرآن ده كوسي ده كو على كدمه بلو باملو كنا لينكتو على ده بانه بالا كنت ما تيسير يا ربي على كنا دمه صلى الله على رسول آمين كتوني كنا نعيش عندي نفافلا نعصر أتوفى أينا أفعل زاره أو دكرة أيوة الحمد لله أيوة لما بكان جري نتي فلافر علىك نتي شوانيك نتي جناك نتي ندفع نتي نمرك سيكورنداك ملكور نكرا محمد يملا بارجما من الله بالنباك على كان يدمه على كان فرنسي على كان كون ويا صلى الله عليه وسلم أما ماك هل يبيا ماك نو وصرا نو وصاي جماعي نزرك على كسلامة كوني نيفو هل نيمدو إيه أصابو هل نيمدو ودلو بالي والله على مين يفا كان يفاو بنانينا كل سليا نعفا تشيكا كورنما إدوغا والله كورنما فنغا نفايدا كورنما فني توغيني ده نبي نيغا ولا ابي نيغا يا فاموا يبا فو يا كوا اي نغا مومولا وي على كو كرام محمد تي نك ميساج يتفو يتشيلو والله
Mumu la fo mo e me kati kunda ko wala yala ay ba ka ya no ko ti ka bara ai kata ni nga ci yo ya ka surwa ai sini ambe kile ga nyonga ndi ni nga fuela wallahi men emi yake iya famu yake iya alaka dine korota wa okofe mi yere ya fo iyo ni soja bro no to nga sarabe dama na ma ka parce na sara ka nyefo ko ni kodoy ama doga ama ne parce ala ko ka fo ko bili hikma ni kodoy opma enfana ya fo ni kodoy afamuna wallahi tiena ni sojara gana bamana ni sojara wallahi na mina tourner la ninze ngofe no ama jati mina ko ne te wallahi atsira keta ama tabakoro labe bro min labe tabakoro kara min nga ka amoke wallahi ame krefe dugu nun tabakoro munu kana finale ama dam na anfa ka krefe dugu tabakoro munu ni tasoro la bro ka soro kana finale ta anfa wallahi amin ka soro ka ta anga tala me dugu fana nyina fa suni kile ani ni anfana ka wele da ya soro anga moludu la ananga munun zalo dola wallahi dugu ka laje ka delegation chiama anga bonyo ngala mo anga nyon sigi rodo wallahi kata bonyo nyi odi binan limana sabatili buna li hine yo defo isa kara sababu anana wallahi me ni do bonyo nyi mago isa te amsa ka nyon deme wallahi ni do bonyo nyi au fe banama ya isa te amsa ka nyon deme wallahi ngam mo be se ka na amsa ka wele ke angu ka kata wallahi nyogondo mo nga nyogondo mo sabarkada wallahi kwatra wele ana koro sebe ana fauna bo wallahi bawo mu be kene kaya ambafu wallahi ka dugo kai sebe musoro mi yango sayala biandara ziyara la kaburla ani torwa kaburu ka dugo ke islami shu be fanai wallahi jana ni sojara no ma billaba minga no wa atasim bi ablillahi jami'an wa la tafraqu wallahi sare gana kaw bamana anga nyomne wallahi anga nyon sebla ka nyon tege mine sare mo shiti mo dugu wala kana nga dugu gana yarate ya wallahi nanya chi ami mo to faso jole no anga nyomne nga ya fanyoma ami nyonga fu chemina ami nyomo gudu chemina anga dobola wallahi wala zanga ke horoi anga ladri anga islamic bebe gi tege shiga dugla bi me nyomo gudu chen nyom fege ya nyogon dogo ya ni wulla ko bina wala de angi deme amani ne ki semne bro hal dina kote wallahi na bana ala be here kanye wallahi me anshi ta shifa ai balma farala wallahi sindia farala furu chena muso mogote chela cheklende de mogote bangba wala ai nandara tanga dugu bibi wallahi wala sa an faso kana bi an ga laje ka jisuma ka ngoli gila ka nyon daga mene ni fadiya be dugu jo wallahi to wu na baraka fa no ni hasiriya be dugu jo faransi bi yala man fa an yi hasiriya ke amafanya cheni di cheni do hala nga dugu de e ka ministre ufle wallahi nanga mo bala e ka député ufle wallahi nanga mo joli bala bama ko ita ji batu ko kula janga mo joli bala bro e ka kara mo bo le je tele ni arajo nanga mo joli bala ni nganga an holo fuluni anga mo ta ni jila muso duma mo la buka de wolo wallahi ama mo ngara anga la janga jisma ka kulijila nde jinga kala no be manati foyne be manati dugu ci ka to modi wallahi anga be hal na ma be dine ko anga be mayala ambe anfa adamani awade o tise ka nge ka todu baka so kono ai me anshi te chiffre wallahi gana bamana ne bi yanfe wa ala ba shere anye dugo ke yanye wallahi nya kendala nya ke ngono jere dibila wa mba befe wallahi ndi fe aw shika toro so je ali lahara ai o de ba mbula ni mo kunda la janu nuna wallahi ala ka kantu vraiment ni so jara mi fe ni ya me ko gana bamana ka o be nyona kelela hali mo fula muso ni che ni muso atibere mo bro parce que ne terike ni nganu ba no nga kalande isai aya kanu ne kana bo ne nana faso gila
ni ledu dafa ni ala ka ledu dafa kanga mo ga ledu dafa kanga kala ne ka ledu dafa ka hore dafa ne na futne wuli ne ledu ce wallahi wode ko son hali churo wajuli ko suro kuma laba afro ko ta wajuli ke bagalla bon apma son so na doni wallahi ne ko comme ledu dira yanga mo ko shufla be ka sabali am shufla inge wallahi su samana kunde tonnana mais ne bi ala mene anga to ke bagarla shini jufe ne ala ka je wallahi mo son parce que yango ay ledu du mo ko shufla de wallahi mais yanga do wera kanu anga to flana ke sigi yon fi mais do ta kalama ka foko obina ta kay wala nanani a apma e doni mais do wala te abe wajuri jalide no te ne ko nanani sigi ka abe do waya abmi président Allah bon jamu ba Allah wallahi ni kanuri on pour ga ka gla ceni kanake parce que on ga bare glalidi on ga karamo ma foni na glalo o ye glali ka ni mo ko islamu no nje kafiru ni islamu che fana o la on ti futne wuli wallahi on ba ni ben kanade on be fa ka ben de ke sini jou amazki yon nouve ka fo abe yana mama se se ki resi on ga je fa nyon on ta wajuli yere ke yisi ana ta wajuli yere de ke ami an buga min gani ni islam ya kwati de woro le ka a dugolo dakai wallahi am ta islam ya sane de ka kono na yi nyasta na amu o labe kanya ka kaba labe ka tige amuro beke o wajuli papier ni jigi sikana na ko festera anga blakata na bita dasla o kede sunu fango wajuli yere de kesse bela alfo mo ko finali fo ka tabali to woro goshi ka tab mo ko wallahi amen do ma sisa siniju am beka nyon soroy oh amen nazara ka boka cheya kata olu fana ka kene laje wallahi ibina karamu ga ni do le ima do yawo wallahi o ita do re fo ka ta fana parce que ni mora sisa ko do bina nyawo na la sona wallahi e o jawo parce que me ko mo e ya wada le o fo yana ne on yere temeni dugu fe ka teme dugu fe dron o be minge ni o don iba anda me fe jango ka chi kaso ola karamo to mara ko mashina no e angara mo sedi chiribu so na yadra to ma wallahi ndengeni akona ma ko papa ko anya ti shufla shi dugu kono kan ko ni an shufla na de ya ko wadi ma bashu na kan atare bonere dole so na ko kama de ka flash shufla ka ma kaso na flash shufla shi to ya ngo ya nga dugu ba dole wallahi ay ko be kan ta ni fa dugu na sage mo china mi tay ay ko shuna e wallahi o ma vraiment ani so jara o na mbora asa amani na mbala ko fe ka doni jisma doni jikala nuna wallahi dusul nuna suma doni taw fana dungu baba anga doni mola wallahi anga gla to yini no kara ni be bisa are jana ni so jara be wallahi mvar funna mina faida do damasa onge ndalo na faida la mindi to mage kumuri fama faida la wallahi nda faida more ngama deme ave faida jume veli ko muzo dogo dogo na bulu dogo ko muzo ke chota dogo jori Islamia jiri dogo dusu muzo do fore toyo a chara sa nga ni kase ti tubu ga ta bina so mina do ni wola bela wallahi na da janya ni mo be ka do bu dusu la ni bi ko lo shi mi seli farda o farda kofe iba fo ala ede ne da wallahi ala dusu ko lo mi menela ede adu ala amani ne ka ke mo dusu boy wallahi pour que nga e ala soro ani ni e ala ka jonga sega be ka nyana jake ala sorba don nana aba kungulu ka aba tama kana mene ka foto tarale do aga sudu nala wallahi ko mutorwa nye da foto ka asina ka bi akareka
ay cɛ de wele ko cɛ ka ɲama k'a sutura k'a labɔ so kɔnɔ cɛ yɛrɛ de wulila k'a labɔ dugu jɛlen a ko cɛ ma ko cɛ k'a sutura a kana fɔ mɔgɔ ye mais ko cɛ ka a yɔrɔ jan ye ne foto la donna muso damɛ muso cɛ kɛ ma ka dilan tigɛ muso la a ka ca san 10 ye foto de nana fɔ cɛ ye ne ka foto bɛ muso ka dilan kun kɔrɔ foto nana fɔ cɛ ye sogo la ko ni ma dilan tugu ko n b'i faga ko ne tɔgɔ ye Ali Sangare n b'i faga su 3 ne bɛ ka gɛn ni muru ye ko n b'a faga su 3nan ko n y'a minɛ fana ka kan kɛ bon maintenant dugu jɛra min kɛ cɛ de ye ne ka foto in lajɛ numéro b'a la ka ne wele ko karamɔgɔ ko ne ye mun kɛ la ne ko e yɛrɛ ye jɔn fɔlɔ ko jɔn ko tɛ ko ne ye mun kɛ la ne ko bon ko ne tɛ se k'o dɔn fɔ i ka min kɛra i b'o ɲɛfɔ ko ale muso ye ne ka foto dɔ de san ne ka mɔgɔw bolo wajulikɛyɔrɔ la k'o de foto bɛ ka na fɔ ko fɔ ka ale faga ne ko bon n ko ne kɔni tɛ se ka maa faga ɔ foto tɛ se ka fɛn kɛ mais ala bɛ se mais n'i y'a ye ala taara da di foto ma mun bɛ e ka so ye a ko ne ma ko n den dogo i la dɛ ne ni n ka muso kɛlɛla ɲinɛ y'a san 10 ye dilanko t'an cɛ fiyewu san 10 ne m'a nɔgɔya dɛ n ko wa walahi ne m'a yir'i la dɛ ala de y'a yir'i la ni ala y'a yir'i la foto in b'i faga o de don kɛra sababu ye dilan tugula dilan tugulen foto fana nana ka na foli ni dugawu kɛ k'a kɔ don a tilala ka n wele ko n taara foli k'a faso mais a ko ni n taara ko n kana taa ni mɔgɔ ye ko n ka taa n gele pour que an kana taa ni kumaw kɛ mɔgɔw ɲɛna ye n taara ni mɔgɔw ye mais n ma sɔn k'a kuma kɛ quoi n taara dɔrɔn n ka balimakɛ ye n wele ka na ko n ka dugawu k'a ye n bɛ dugawu k'a ye ala ka hɛrɛ k'a ye ka dugawu kɛ k'aw ka wuli n ma sɔn k'a bɛɛ fɔ bilen n y'a to o cogo la foto no awa sisan ne ka hakili yɛrɛ min ye sisan an ye an ka kuma mɛ ne ka hakili ye min ye an k'a fɔ président ba ye o ka waati lajɛ ka n wele ka na an bɛna su kelen sigi fayida dɔrɔn fo ka ɛri ba dɔnni bɛ kunkolo kɔnɔ n tɛ gafe ta fiyewu i mago mana kala sira o sira fɛ a bɛ ne kunkolo la lahara ko t'a la diɲɛ ne mago t'a la fana parce que ne m'a sɔrɔ wari la quoi n y'a sɔrɔ n ye ala dɔn ala yɛrɛ ye fɛn yira n'a banna ani min taara morikɛ fɛ yen ka san 20 kɛ baara la ka 20 d'a ma ka misi d'a ma olu kelen ya olu ka dɔnni bɛ di mama u bɛ min yira ala yɛrɛ la o tɛ dɔnni koyi a ye fɛn dɔ de kun kɔri pour que k'ale wele ka se ka to sɔrɔ anw ma fɛn kun kɔri ko ka jɛnɛya dabila anw y'o kun kɔri mais an bɛ ka min d'i ma o kun ye e yɛrɛ min ye jɛnɛya dɔ la i ka se ka fɛn dɔ kɛ i yɛrɛ la ka taa ka n'i ka ko bɛɛ siri mɔgɔw la ɔ ko bɛ président ba bolo ni Banaba président y'an wele don min k'an ka na a bɛ bɛn a kan an bɛ su kelen yɛrɛ ta fayida n'a ko an k'a boli kuranɛ kɔnɔ ka taa n'a ko yiri n'a ko fɛn wɛrɛ a bɛɛ Allahumma an tɛ dugawu kɛ an bɛ bitɛn bila yan an bɛ dugawu kɛ dugu ye ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye an ye dugu in kalifa Ala la ani mara bɛɛ ani jamana in yɛrɛ bɛɛ Banyama balmage ibi baramina Allah. Merci. Comment ça va Yana ka sigla on ta play. Comment ça va Yana? Yana. Mamuru balmage ibi. Comment ça va Yana ka sigla on ta. Allah. Ana ka tuka mina suwa ana ko toro toro mina.